Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 9 ye septembre kalo bi o tile 6 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'a lɔdɔnna k'a fɔ bi o tile 2 ye jate la san kalo 3 no hijira san 1446 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka lɔdɔnna k'a fɔ jɛkulu min na n'o bɛ tali kɛ yɛrɛwolo debu sur le rempart olu ka ɲɛmaaba n'aw hakili b'a la Adama Jara Ben le cerveau ale minɛna k'a don kaso la a san 1 dafara jɛkulu maaw kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma walasa bolo bɛ se ka bɔ a kan na cogo min na ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ji kasara kɔni bɛ ka gɛlɛya mun lase jamana kɔnɔna na nin waati in na min bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri dɔw olu ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ka se ka wele bila seko ni dɔnko tigilamaw ma ka na ɲɛfɔli k'u ɲɛna bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka kunnafoniyaw kɔni di jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ni maa min ye gɛlɛya kɔni ye maa la maa ye gɛlɛya kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Masina marabolo kɔnɔna na lakanabaliya hali bi a ɲɔ bɛ ka ɲɛ ka taa fɛ min bɛ tali kɛ dugu 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka sɛbɛnfura dɔ kɔni ni ka se k'o tɛgɛnɔ bila kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la M5 RFP n'aw hakili b'a la olu ka ɲɛmaa min bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Boubacar K Traoré ale kun minɛlen bɛ k'a don kaso la yirala k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen na ale kana bila la ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni misɛn wɛrɛ kan ka lase ma denkɛ n'a balimakɛ Sidiki Kulubali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi jariwale tigilamaw b'u sɔn Masina marabolo kɔnɔ kuma bɛɛ gɛlɛya kɔni de bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnna Masina ba kɔfɛla la a yirala k'a fɔ dugu min na n'o bɛ tali kɛ Ntɔkɔrɔ kunungo ko wulikajɔ kɔni kɛra jariwale tigilamaw fɛ ka se ka na Ntɔkɔrɔkaw fɛ yen nɔ ni ka se ka na gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma marifaci walew kɔni kɛra nka a yirala k'a fɔ donsolakaw u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka nin maa kofɛlen kɔni ka se k'u kunbɛn a ko kɔni u y'a dabɔ min kama ko kɔni u ma se ka ɲɛ sɔrɔ nka a yirala k'a fɔ ko ka kɔn ye ko dugu min n'o bɛ tali kɛ Kalabugu ko y'a sɔrɔ k'u donna Kalabugukaw fɛ ni ka se k'olu ka bagan dɔw cɛ ka taa n'u ye yaasa ka priorité d'an ma Bakari Pleya ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Bakari Pleya ka bɔ Kemasina mara la vraiment Kemasina bɔgɔbolo gɛlɛya kɔni ne fɛn fara ka foyi ma bɔra kunu alamisa jalisiw nana ka na Ndɔkɔrɔkaw attaquer 15h22 kana bila fo 21h la u bɛ Ndɔkɔrɔ ka mugu jigin ka bɔ ka jigin kan ala barikara basi min ma sɔrɔ Ndɔkɔrɔ yan'u kana Ndɔkɔrɔ kunu 15h waati o y'a sɔrɔ la u ye Kalabugu bagaw cɛ ka bɔ Kalabugu kana Kalabugu wɛrɛ se mun bɔ yɔrɔ la ka wɛrɛ dɔgɔ jeni ka sɔrɔ na bɔ ni Ndɔkɔrɔkaw ni bagoya b'an cɛ ka n'u daga kɛfa wɛrɛ la kɛfa wɛrɛ ni Ndɔkɔrɔ u cɛman jaabi to kɛfa wɛrɛ ka Ndɔkɔrɔ ye sago nana ka na daga yen nɔ sago ni ka mugu bila jigin Ndɔkɔrɔkaw kan i b'a bila jigin u b'a bila ka jigin donso kɔni seko kɛ nka vraiment basi min ma sɔrɔ a kɛra kun jeudi 5 septembre ni tun bɛ tali kɛ Bakari Pleya ale ka seerew la Masina marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka lakana sabati n'an bɔra ye hali bi Masina marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin waati laban ninnu na n'a ma ye k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni a bɛ ka fanga sɔrɔ hali bi don o don ko gɛlɛya kɔni k'a bɛ ka fanga de sɔrɔ Masina marabolo kɔnɔna na dugu min na n'o bɛ tali kɛ Saro fo ka taa se Suleyikaw ni Sarokaw a yirala k'a fɔ o sifinnakaw n'a musolakaw u ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ ni ka se ka sɛbɛn dɔ kɔni ka se k'o tɛgɛnɔ bila kɛ k'a yira k'a fɔ u bɛ communiqué kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka wulikajɔ ta ka se ka fɛɛrɛ kɛ o gɛlɛya minnu b'olu kan ka se ka lakanabaaw kɔni ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛ se ka n'olu ka mara la cogo min na ka se ka na lakana kɔni ka se ka sabati u ye nin communiqué min kɛ min bɛ tali kɛ an ka kunnafonidila ka bɔ yen mara kɔnɔna na ale bɛ ɲɛfɔli kɛ communiqué nin na an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Segu Traoré ni caman bɛ n dɔn LB la Kemasina TV ka bɔ Masina Sidiki Kulubali an b'i fo kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya mun na ka kɛ ni lakanabaliya min bɛ yen n'o o kɔni kɛmɛ sɛbɛkɔrɔ ɲɛnen don nin wagati in na Masina bɔgɔfɛ bolo yan fan fɛ o kun kɔnɔna de la fɔ min ye Saro sifinnakaw ka taa se Saro musolakaw ma fɔ ka taa se Suley sifinnakaw ani Suley musolakaw olu y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka gafe sɛbɛ gafe min kɔnɔna na u b'u ka dusu kami jira cogoya mun na ani u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ka taa se jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la ani wele dakan ka taa kɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la donc gafe yɛrɛ kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka dɛmɛ ɲɔgɔnya
o bɛ ka taa jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnna jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ min kɛ ka sin lakana yɛrɛ bunakun kan ko nka nin wagati laban n'a fɔ min ye olu ka mara kɔni kɔnɔna ye i bɛna ye k'a fɔ lakanabaliya ale sɛbɛkɔrɔ ɲɛnen don kosɛbɛ u ka mara kɔnɔna na mun yɛrɛ bɛ yen nɔ n'a kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛyaba kɔni don u ka taa ni ka segu la dugu caman bɛ yen olu kɔni wajibiyara ka se ka bɛnkan kɔni ta ni cɛ marifatigiw ye cogoya min na yalasa u bɛ se ka u ka lamaw kɛ cogoya min na dugu caman fana bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ embargo kɔnɔna na komini o komini bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin sigi kɔnɔna na o kominiw caman kɔni bɛ yen olu kɔni bɛ cɛ marifatigiw ka gɛlɛyaw kɔnɔna na wa dugu caman bɛ yen embargo sigilen bɛ u kan maa ti don maa ti bɔ da dimini caman bɛ yen olu kɔni dɛsɛlen bɛ nin wagati na k'a sababu kɛ lakanabaliya kɔni o ka nin sɛbɛkɔrɔ ɲɛna cogoya min na mara kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ teliyala laɲini b'u bolo laɲini n'o ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ k'a lajɛ nin wagati na fɔ min ye an ka golomasiri tabɔ n'o ye lakana kɛbaaw ye olu kɔni ka se ka kolo sinsin cogoya min na nin mara in kɔnɔ ka tila k'u caya mara in kɔnɔna na yalasa u bɛ se ka lakana kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ sabati fɔ min ye Masina bakɔfɛ bolo yan fan fɛ u ka laɲini filanan u y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la k'u k'a lajɛ an b'a fɔ mun ma ko kan n'o ye an ka golomasiriw tabagaw daga yɔrɔ dɔ ye ka se ka o kɔni sigi cogoya min na Masina bakɔfɛ bolo yan fan fɛ u kana dan o dɔrɔn ma u ka tila tuguni ka poste dɔ créer poste min bɛ yen n'an k'o ma ko poste d'intervention urgente. Ni tun bɛ tali kɛ Segu Tarawele ni bɛɛ b'a fɔ ma LB Masina marabolo kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi a fɔra cogo min na Ala ka faamu ɲuman sɔrɔ a ko la walasa lakana bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra yen hali bi lakanabaliya ko kun kan min bɛ tali kɛ an ka jamana kiiri tigilamaw fo ka taa se baarakɛla minnu bɛ n'o bɛ tali kɛ enquêteurs formation dɔ kɔni sigila sen kan ka se k'o kɛ olu kunna ni kalan kɛrɛnkɛrɛnlen a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ se ka lakɔgɔ cogo min na min bɛ tali kɛ jatigɛ wale tigilamaw olu ka ninjuguya wale min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an ka kiiri tigilamaw fɛ a yirala k'a fɔ Itali jamana ale jɔyɔrɔ ka bon ni kalan kofɔlen kɔnɔna na Itali jamanadenw de bɛ ka ni kalan kofɔlen kɛ an ka jamana kɔnɔdenw kunna kɛrɛnkɛrɛnna kiiri tigilamaw kunna a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Tubayi Kone ale bɛ ɲɛfɔli kɛ baara in na an ka lamɛn. N'i ye Itali jateminɛ san 30 laban nin kɔnɔ terrorisme kɛra Europe dugu bɛɛ la fo Itali parce que olu ye gɛlɛyaba de sɔrɔ terrorisme ko la 1960 1970 n'u b'a fɔ ko brigade rouge donc o ye tiɲɛniba de don Itali donc olu sera ka phénomène kɛlɛ o ye min kɛ kɛlɛ na ka ca ni san 40 ye mais o sera a kɔrɔ donc an bɛ fɛ ka profiter olu ka expérience la an ka juge n'an ka enquêteurs fana k'a dɔn vraiment Itali sera ka fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ a la pour que anw fana ka hakili jagabɔ ka se k'o fɛɛrɛ fana k'an fɛ yan parce que terrorisme fana bɛ ka tiɲɛni k'an fɛ yan kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Tubayi Kone ale ka seeraw la a kɛnɛ kan kiiri minisiri ale tun b'a kɛnɛ kan Mamadu Kasungi a ye ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. Kɛlɛ in a suguya ka ca sɔrɔdasiw ka kɛlɛ o b'a la mais u bɛ ka kɛlɛ kiiri fana sira kan mɔgɔ minnu minɛna ni terrorisme kɔnɔna na donc olu bɛ minɛ ka kiiri donc olu kiiri cogo ani tɔw kiiri cogo tɛ kelen ye donc fo ka formation de sɔrɔ formation jɔnjɔn min b'a to u bɛ se k'a lamɛn enquêtes bɛ se k'a kɛ pour que ka se k'u kiiri vraiment hakilisigi kɔnɔ n'o tɛ n'i y'a jateminɛ u bɛ baara min kɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ka n'u kiiri yɛrɛ mais sariya jamana de y'an ye donc an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que mɔgɔ a mana kojugu kɛ cogo o cogo a ka kiiri. Ni tun bɛ tali kɛ kiiri minisiri la Mamadu Kasonge an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana ka lakana sabati n'an bɔra yen ɲinɛ san kɔnɔna na kabini uti kalo kɔni jɔra ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ a yirala k'a fɔ sanji kasara kɔni o bɛ ka gɛlɛya lase Mali fan caman kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'i y'a ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ Douentza marabolo kɔnɔ ko gɛlɛya lasera dugu caman fɛnɛ ma yen nɔ dɛ Montorogo Amerika dangan n'o bɛ tali kɛ Mulayi Ongoyiba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ Montoro ji kasara la an ka lamɛn. Ni tile laban in na ou bien semaine laban in kɔnɔna na notamment dans le mois d'août kan barika bonyana Mali yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la dans la région de Douentza on a remarqué ji min nana ɲina n tɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔnna ma deli ka na mais a kɔni faamana ka kɛ nin cogoya la a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la notamment dans la commune de Dala village de Dala même et à Gono dans la commune de Petaka Dala fɔlɔ ta de kɛra Dala ta ni a kɛlen a ye so caman kɔni ci so caman binna bagan dɔw taara a fɛ mɔgɔ minnu ka minɛnw kun bɛ so ninnu kɔnɔ minɛnw fana caman taara ji fɛ en réalité jusqu'à présent bon je suis quand même en contact avec certaines personnes de ressorties du village m'a mɛn k'a fɔ ni tora la mais tiɲɛni kɔni barika bonyana en réalité o
fɔlɔ kɛra donc tile fila in na il y a même pas 3 jours de cela ou plus Gono ça c'est dans la commune de Petaka o fana a ɲɔgɔnna dɔ kɛra o fana ji de nana o dugu in kɔnɔ ka dugu fan caman ci donc o fana cilen mɔgɔ min ka minɛn minnu bɛ so kɔnɔ ani dɔw ka jigini dumuni fɛngɛ u ka suman minnu b'a kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnnaw caman de tiɲɛna ka taa o fɛ bagan yɛrɛ taara o fɛ donc tiɲɛni kɔni barika bonyana en réalité mɔgɔw bɛ ka o tiɲɛni lajɛ nin cogoya la mais minnu bɛ se ka taa dɛmɛ kɛ dɔw fana bɛ se ka boli ka taa lajɛ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ Mulayi Ongoyiba min bɛ tali kɛ Montoro maire ka danga sabanan don kuma kɔlɔlɔ tɛ dɔrɔn sanji kasara kɔni a bɛ ka gɛlɛya kɛ nin waati in na ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la ni gɛlɛya kofɔlɔ min n'a bɛ ka fɔ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ sanji kasara a ye gɛlɛya lase maa minnu ma a maa caman de bɔl'u sigiyɔrɔ la ka taa dagayɔrɔ minɛ min bɛ tali kɛ Yirimajɔ lakɔlisoba kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ baɲumankɛw olu bɛ wulikajɔ ta ni ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma jamana ɲɛmaaw n'a ma ye k'a fɔ k'olu fana wulikajɔ kɔni ta k'u bolo fa dɛmɛ kɔni a bɛ ka ta ka ɲɛsin maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ san kasara kɔnɔna na min bɛ tali kɛ baɲumankɛ jɛkulu min na n'o bɛ tali kɛ catholique relève service maaw olu ni jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔn dɔ kɔni ta ka ɲɛsin maa ma kunungo min bɛ tali kɛ Yirimajɔ lakɔlisoba kɔnɔna na a kɛnɛ kan Kani Sangare ale ye ɲininkali kɛ Yirimajɔ maire la a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Yani ka so yɔrɔ ma an bɛ foli k'aw yɛrɛ la fɔlɔ parce que an bɛ kɛnɛ min kan n'i y'a mɛn a kunnafoni bɛ cari o ye aw kunnafonidilaw ye pour que faamuyali ko ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na donc an bɛ kɛnɛ min kan bi hakili la kɛnɛ ninnu fila dogolen tɛ maliyɛn si la depuis le 7 juillet 2024 ji donna maaw kan ne y'o ji kasara ye donc o ye maa caman sɔrɔ Mali fan bɛɛ de don donc an b'o de kɛnɛ kan bi o siratigɛ kɔnɔna na an ye ONG dɔ sɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma catholique relève service donc olu de nana se an ma gouvernement ka yamaruya kɔnɔna na donc kana dɛmɛ don maa min ni kasara olu sɔrɔ donc ka dɛmɛ don olu ma hakili la kɛnɛ kɔnɔna na kuma caya la a bonya caya la donc an b'o de kɛnɛ kan bi welemada min bɛ yen nɔ k'a lase maaw ma bi an bɛ waati min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn an bɛ gɛlɛya waati de kɔnɔ n'o ye ji kasara ye mais mun de ye fɛn in sababuya hakili la minnu bɛ yɔrɔ kɔnɔ n'o ye kasara olu sɔrɔ an minnu bɛ yen n'an ye autorité communale ye État o fana bɛ yen nɔ an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya ninnu ye fɛn dɔ de ye a tɛ k'a yɛrɛ ma ten donc n'i ye gɛlɛya in ta k'a lajɛ maaw ka ɲiyɔrɔba de b'a la a ye minnu sɔrɔ bɛɛ ka ɲiyɔrɔ b'a la bɛɛ jɔyɔrɔ b'a a fɛn in kɔnɔna na donc welewelemada min bɛ yen nɔ ka ɲɛsin maaw ma k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye vraiment an ka lajɛ a bɛ se ka ban cogo min na a ban ye mun ye parce que ka yɔrɔ dɔ ye dɔrɔn ka t'i sigi o yɔrɔ la ten bɛɛ b'a dɔn yɔrɔ bɛɛ tɛ sigiyɔrɔ ye an b'o gɛlɛyaw de kɔnɔna na komi nin waati ninnu filɛ nin ye sisan ta de an bɛ dugawudon de kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ se ka tɛmɛ nin wagati la nin wagati ninnu kɔnɔ cogo min na hakili la don n'a nataw kɔnɔna na bɛɛ bɛ n'i jɔ i jɔyɔrɔ la pour que don n'a nataw fana kɔnɔna na san nataw kɔnɔna na an kana se nin kɔlɔlɔ ɲɔgɔnna kana an sɔrɔ tugun. Ni tun bɛ tali kɛ Yirimajɔkaw ka maire délégué la Mamadu Kulibali o kɔfɛ ministre min na n'o ka baara ɲɛsinnen kɛnɛyako ani dɛmɛ ni dɛmɛ ma colonel Asan Bajalo Ture ale tun b'a kɛnɛ kan an ka siraw lamɛn Kani Sangare ka kuma gɛlɛnmanin na. K'a fɔ an ɲɛna ko nin y'a wagati damadɔ ye a bɛ fɔ min ma ko changement climatique n'o ye jamanafɛn ye o kasaraw bɛ ka se Mali ma an b'a bɛɛ da Ala ka lajarabili kunna mais an yɛrɛ nɔ bɛ dɔw la an bɛ kuma musolakaw fɛ k'a fɔ anw de bɛ ɲamaw cɛ so kɔnɔ anw de bɛ ɲamaw fara ɲɔgɔn kan a man kan bilen an ka ɲamaw ta ka fili siraba kan a man kan bilen an ka ji tɛmɛ siraw an k'u geren ne musolakaw ta fɔra n bɛ ɲɛsin falakaw ma n'o y'an cɛw ye k'a jira k'a fɔ ko kɛnɛ jɛni bɛɛ tɛ sojɔyɔrɔ ye ji tɛ a tɛmɛ sira bila foyi kama donc an bɛ wagati min na sisan u b'a fɔ ko ni tasuma donna so kɔnɔ an bɛ tasuma faga kɔfɛ an b'a ɲini mun de y'a to tasuma in donna so kɔnɔ donc an bɛ wagati min na sisan nɔ an b'a ɲini ka dɛmɛ de kɛ kɔlɔlɔ sera mɔgɔ minnu ma u bɛ se ka lafiya cogoya min na mais ni Ala y'o ɲuman tɛmɛ an yɛrɛ b'an sigi ka hakili lajagabɔ kɛ k'a ye nin min kɛra an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana ɲɔgɔn kɛ bilen mɔgɔninfin fana nin yɔrɔ ye min ye a kan ka ɲangi cogoya min na an b'an jija k'a kɛ ten parce que n'i y'a jate minɛ justice yɛrɛ fɛn na a bɛ fɔ ninnu dɔw ma ko homicide involontaire c'est à dire i ye mɔgɔ faga ka sɔrɔ min tugun mais n'i ka so jɔ ji sɔrɔ sira la n'a kɛra karasa ne kasara min kɛra i sen b'a la dɛ i sen b'a la donc administration territoriale mɔgɔw fana bɛ yan nɔ olu min ye dugukolotigiw ye an b'a ɲini u fɛ ne nin waati in tɛmɛna u fana bɛna an dɛmɛ baara la k'a lajɛ yɔrɔ ninnu man ɲi pour que jani Ala ka san wɛrɛ ta yira an na nin kasara min kɛra n'o tɛ san o san nin inondation in an bɛ nin ko la ka bɔ an fitinin ma wa n'an ma sɛgali fana a tɛ dabila parce que fo mɔgɔninfinw yɛrɛ nɔ ye min ye u ka se ka dɔn ka bɔ a la k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw u hakili bɛ maliden bɛɛ la f'u sigiyɔrɔ ni kasara min bɛ yen nɔ da t'u ye sunɔgɔ t'u ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don an y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye anw de bɛ terrain kan ka baara kɛ mais hami min b'u la bi a hami b'u la fan caman fɛ n'i y'a ka d'u ye maliden bɛɛ bɛ bila i bɛ to i ka so ka lafiya sɔrɔ
donc ni cash transfert min daminɛ tɔ fila n y'a fɔ cogoya min na avec la digitalisation recensement bɛ ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ kasara y'a sɔrɔ u bɛ ka recenser direction nationale du développement social fɛ pour que baara ka se ka kɛ transparence la kulubali la ka si kana taa fɔ k'a ka yɔrɔ tiɲɛna ka sɔrɔ foyi ma se a ka yɔrɔ ma donc an yɛrɛ b'an jija k'a lajɛ wari a ka se a se yɔrɔ la zeyina ta étape ménage 621 o de sugandilen don o ye a kun fɔlɔ ye an b'a ɲini kɔfɛ recensement bɛ sen na halisa bɛɛ ka se k'i ka wari sɔrɔ minnu ye tiɲɛni kɛra min ka yɔrɔ la a t'u ka tiɲɛni bali dɛ mais wari min bɛ d'u ma a b'u jigi sigi wagati kunkurunin na wari tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye balo ne finiw ni fɛnw ye dili daminɛ o bɛ continuer sisan nin y'a daminɛlen de an b'a kɛ sa fo ka ala ka nin wagati ɲuman tɛmɛ an kan an se mana kɛ fɛn fɛn ye baɲumankɛw mana fɛn fɛn di ministère de la santé et du développement social an tɛna sɛgɛn a dili la mais an b'a di de telle sorte que minnu mago b'a la minnu n'a ka kan olu de b'a sɔrɔ o de la an bɛ welewelelikan bila maire ma ka welewelelikan bila dugutigiw ma anw b'a kɔlɔsi dɛ mais u fana k'a kɔlɔsi pour que minnu kan k'a sɔrɔ olu k'a sɔrɔ yɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la colonel Asan Bajalo Ture kunungo Yirimajɔkaw fɛ yen an bɛ dugawu de kɛ a dabara min kama yarabi Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ. Ale bi ni o mun kelen kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni gɛlɛya de bɛ ka maaw sɔrɔ maa caman kɔni bɛ yen nɔ taayɔrɔ yɛrɛ tɛ olu la gɛlɛya bɛ maa caman kan min bɛ tali kɛ minisiri min na n'o ka baara ɲɛsinnen seko ni dɔnko ni laadakɔrɔw kimɛni ma ale minisiri so ani minisiri so caman kɔni u farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka wele bila seko ni dɔnko tigilamaw ma fo ka taa se ɲamakalakaw ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma n'u b'u ka baaraw kɔnɔna n'o bɛ tali kɛ u ka seko ni dɔnko baaraw kɔnɔna na u ka hakililajigiw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ maaw ka hakili to ɲɔgɔn na ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ni maaw ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ a kɛnɛ kan seko ni dɔnko minisiri Andogoli Gindo a ye ɲɛfɔli min kɛ a kɛnɛ kan o filɛ. Aw ye kumatigiw de aw ye jamatigiw de jamaba de b'aw nɔfɛ aw jɔyɔrɔ jamana kɔnɔ taa tɛ se k'a fɔ ka ban aw maa kelen o kelen maa miliyɔn de b'a lamɛn donc aw kumakan bɛ yen ko fura de ye donc o de la aw welela ka nin baro in sigi pour que aw ka kɛ kuma lasela ye laada kɔnɔ ani aw ka baara kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ɲamakala artiste artisan o kumakan a bɛ se ka ni caman kisi ni mɔgɔ min kumakan kelen a bɛ se ka balawba bali kana donc o de kosɔn aw ka ye nin kɛnɛ kan nafaba de b'a la n b'a ɲini aw fɛ n'aw seginna ka taa so artisan aw ka atelier kɔnɔ sugu fiyɛw la ɲamakalaw sigida la denguni kɛnɛ kan kɔɲɔ kɛnɛ kan aw mana taa yɔrɔ o yɔrɔ artistew aw ka dɔnkiliw kɔnɔ aw ka manaw kɔnɔ aw ka théâtrew kɔnɔ aw bɛ cinéma min bɔ aw k'aw jija aw ka gouvernement ka laseli lase jama ma gouvernement ka laseli tɛ dɔwɛrɛ ye président de la transition ka hakilina don a ka vision de don a ka vision de y'a to état de catastrophe nationale o décrété la état de catastrophe nationale a kɔrɔ fɔra ka fɛsɛfɛsɛ hakilila bɛɛ y'a faamu parce que an bɛ waati min na bi bi in na danger bɛ jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ sanjiko ye k'a sababu kɛ fiɲɛjugu ye état de catastrophe nationale k'a fɔ ko bɛɛ k'i kɔlɔsi bɛɛ ka kɛ kɔlɔsibaga ye état de catastrophe nationale ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko kasara ye karisa sɔrɔ a kungo don o tɛ ni kasara ye dɔ sɔrɔ bɛɛ de kungo don bɛɛ ka wulikajɔ kɛ dɛmɛ sugu min bɛ se ka las'a ma. Ni tun bɛ tali kɛ Andogoli Gindo ale ka seeraw la minisiri min na n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ani laadakɔrɔ kimɛni ma an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na bɛɛ lajɛlen ka kɛ faamuyalikɛbaga ye maa n'i ye maa ye gɛlɛya la i kɛrɛfɛ k'i ka dɛmɛ don a ma yarabi Ala k'o faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen M5 RFP n'aw hakili b'a la juillet kalo tɛmɛnen na ko ka memorandum min n'o baaraw sigila sen kan o memorandum tɛmɛnen kɔfɛ M5 ɲɛma danga n'o bɛ tali kɛ Boubacar K Traoré ale minɛna ni ka se k'a don kaso la a tun yirala k'a fɔ ko san kelen kɔni de dira a ma nka wulikajɔ kɛla kiiri tigilamaw fɛ ntɛnɛndon ko bolo bɔra a kan na ni ka se k'a bila ka taa a ka denbaya kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ M5 tɔndenw u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen nɔ a kɛra nisɔndiyaba ye a kɛnɛ kan Boubacar K Traoré yɛrɛ a yɛrɛ ye ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. n bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ komi n ma taa yɔrɔ si n taara n lafiya de n lafiyara mun na ka sababu kɛ aw yɛrɛ ye musow u ye tagasegin kɛ n da la n'u taara n t'a dɔn ko n bɛ kaso la denmisɛnninw u ye tagasegin kɛ n da la u bɛ taa u bɛ na an bɛ baro kɛ a kɛra komi n tɛ kaso la force de changement mɔgɔw olu bɛ ten kitakaw nana délégation na sikasokaw nana délégation na segukaw nana délégation na kulukɔrɔkaw nana délégation na ne buba kelen kɔsɔn kaso bon na kaso kɛra komi n'a sɔrɔ M5 de bɛ yen n bɛ aw bɛɛ fo k'a wale ɲuman dɔn n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Kader ma ka n to kaso la ale de ka miiri de tun bɛ n na n kun t'a dɔn a bɛ bɔ cogo min na
ale kelen n'o tɛ foyi nka n y'a sɔrɔ n y'a y'an bi a diyara n ye kojugu a bilali la fana a diyara n ye kojugu M5 ɲɛmɔgɔw a jeunes comité stratégique musow coordination régionale b'aw bɛɛ fo mais n bɛna foli lase min ma o ye n yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ye n'o y'an ka premier ministre ye n'o ye M5 président ye kabini don min na ne n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ IBK ka palais la ye ani comité stratégique mɔgɔw tɔw a don a ye kɛwalew dɔ de kɛ ɲɛ na ne y'a fɔ a ye an bɔlen o dɔgɔ bi kɔni n sɔnni ye wa n b'a fɔ a ye bi n sɔnni ye o don n sɔnni ye bi wa n bɛ sɔn ye sini Sogɛl premier ministre don o ye tiɲɛ ye mais kabini an jɛra n ma tigɛ a la ale de ye ko bɛɛ kɛ y'a ye ne bɛ nin cogo la bi a n'a sababu a y'a jɔ n ye a nana n ka so kɔnɔ a n b'a ka kumaw mɛn n b'a ka bonyaw ye donc a ka kan vraiment n'a nana n k'a fɔ a ye a ni ce ani baraji hali bi i ka dɔ fara i cɛ kan i ye mɔgɔ ye i bɛ tiɲɛ fɔ i ye mɔgɔ ye sincérité de b'i la i ye mɔgɔ ye i dalakan a bɛ minɛ i tɛ nkalon tigɛ i ko tiɲɛ ko an bɛɛ ka tugu tiɲɛ kɔ a b'a kɛ cogo min na n fana bɛ taa a bɛ komi ala de y'an fila fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kelen ye Sogɛl merci beaucoup i ni ce i ne baraji ni tun bɛ tali kɛ Bokar Karamɔgɔ Tarawele n'o bɛ tali kɛ M5 RP a ɲɛma dangan don a bɔlen kɔ kaso la a ye ɲɛfɔli min kɛ an bɛ dugawu de kɛ jamana ka ɲɛtaga bɛ sabati sira o sira fɛ yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen jɛkulu min na n'o bɛ tali kɛ Yɛrɛwolo début sur les remparts o ɲɛma min bɛ na n'o bɛ tali Adama Jara Ben le cerveau ale minɛna ka don kaso la a san 1 dafara a ka tɔndenw araba tɛmɛlen na o ye kunnafoni di baro dɔ sigi ka se ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma hali b'u ka kɔfilɛ kɛ Adama Jara Ben le cerveau la ka se ka bolo bɔ a kana ko a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔni baarali la a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate ale bɛ ɲɛfɔli kɛ baara in na an ka lamɛn a ye nin kɛnɛ sigi k'a jigiya k'a fɔ an bɛ Mali drapeau de kɔrɔ n'o ye a bɛ fɔ min ma ko jɔnjɔn malidenw caman tɛ min dɔn o de ye Yɛrɛwolo a ye drapeau di maa min ma ko k'a di Asimi ma o de ye bɛnni ye o de kama a minɛlen ne ko a y'an ka drapeau tigi minɛ dɛ n ko ne ma nin faamu dɛ ne ma nin faamu ka da kun jumɛn kan bɛɛ n'i ka jugement don y'a sɔrɔ drapeau bɛ Berlin na c'est à dire que a yɛlɛlen don ko Mali bɛ dusukasi kɔnɔ a ka jugement don o don fana kelen u ye Manden sɛgɛ minɛ Yɛrɛwolo sɔnna de k'a fɔ ko malidenw k'u jɔ ni Mali drapeau ye o ti kɛ ni faranga tɛ donc n'i y'a ye an sɔnna bi ka nin fɛn saba fara ɲɔgɔn kan a kun ye k'a fɔ malidenw ɲɛna walahi fɛn min ma an bɔ o y'an ka ɲɔgɔn minɛ ye sinon an ye maa minnu kɛlɛ walahi an b'a dɔn k'u bɛ se ko la bon u ye jamana ci an ta tɛ jɔ min kɔrɔ u ye tɔnw ci an ta tɛ jɔ min kɔrɔ mais min y'an ta sinsin Yɛrɛwoloya ɲɔgɔn minɛ kaso t'aw fara n'o tɛ kuma la n bɛ waso Yɛrɛwolo tɔndenw na o n bɛ waso la ni mun ye n ko ni Mali ko tɛ walahi ne balo man go a ye ne balo man go sa bon an bɔra maaba minnu na n'o y'an ka ɲamakalaw ye ne bɔra olu de la o dɔw tɛ ka Kuyateya jago bi yan u tɛ ka balo a la fɛn bɛ t'u bolo wa walahi ne bɛ se ka min fɔ o tɛ se k'o fɔ ne ko ko n'a jagora a bɛ se ka ne nafa ka ne ka denbaya nafa mais a tɛ farafinna nafa a tɛ Mali nafa sa k'o to yen ka n'a fɔ ko n bɛna o Mali ko baara min kɛ o Mali ko sira fɛ ne ni sifinnaka minnu fana bolo minɛ ɲɔgɔn bolo ni min sen ma kari o bɛ taa kaso la ni min ma taa kaso la o bɛ gɛn ka bɔ a ka baara la ni min ma gɛn ka bɔ a ka baara la o bɛ tunu ni min ma tunu o bɛ jamana bila bisimilayi munna donc an bɛ bi de ko bi malidenw Yɛrɛwolo a bɛna san 5 de sɔrɔ ni Yɛrɛwolo ye san 5 sɔrɔ novembre kalo nata in Yɛrɛwolo san 5 a yɛlɛlen don k'a fɔ ko nin tɔnbaden nin baarabaden kɛ o san 5 kɔnɔ a ɲɛmɔgɔ o ye san 1 kɛ kaso la munna transition san 4 o san 4 kɔnɔ maa min yera sifinnakaw la tɔn tɔgɔ la tɔn min ko ye Yɛrɛwolo ye o ɲɛmɔgɔ o transition san 4 kɔnɔ o ye san 1 kɛ kaso la munna malidenw walahi an miirila ka taa si sinon ka bɛɛ wele ka na nin kelen kan ka fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a se b'an ye mais i bɛna mun jateminɛ n'i ye mɔgɔw wele ka na k'i b'u fara ɲɔgɔn kan fara de bɛ daminɛ yɔrɔ min na fɔlɔ o ye Ben min lihala min kɔnɔ ko a man ka to tan donc l'arrestation de Ben est devenu un problème pour le Mali. ni tun bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate Yɛrɛwolo début sur les remparts o maaw ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kan Yɛrɛwolo kumalasela don an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn daga di jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen Kalabankɔrɔkaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Kalabankɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka meeting ba kɔni kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'u bɛ dama in ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnna jamana finitigilakaw k'u bɛ dɛmɛ ɲɔgɔn kɔni ta ka ɲɛsin u ma u bɛ baara mun na hali bi k'olu ka dɛmɛ b'u ye min bɛ tali kɛ Kalabankɔrɔ maire Cɛkura Amadu Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko in na an ka lamɛn. Bɛɛ b'a dɔn depuis 2012 an
jamana an bi k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya an bɛ k'a ɲini wa ni ala sɔnna ma an bɛ sira ɲuman kan depuis 2020 parce que n bɛ se k'a fɔ a waati maa caman man cɛla yan nɔ bi mun bɛ tɛgɛrɛ fɔ mais a waati a kuma ni maa caman ye dɛ mais tubabuw ko le temps est le meilleur juge ayiwa kow bɛ ka jɛya sisan de à partir de 2020 an ka sɔrɔsi denmisɛnw u ye fanga ta o kɛlen ka fanga ta wa fanga tun bɛna tiɲɛ u bolo u tila ka na ni fanga ta tuguni k'a fɔ o ma ko rectification ye jumɛn ye an ye taabolo kura dɔw de ta ni o ye mali jamana ka hɛrɛ ti fɛn o fɛn na malidenw to o la depuis an b'o sira kan bɛɛ b'a ye impérialistes dogolen don u ye o fini dɔ don k'a fɔ u bɛna an dɛmɛ an ka kɛlɛ la mais u ye san 10 ani kɔ de kɛ o la ni dɔ ma fara kɛlɛ kan foyi ma bɔ a la ala barika la an ka jeunes officiers supérieurs mun de ye fanga ta u y'a daminɛ ayiwa ka Kidali minɛ ne de y'a bɛɛ ye parce que Kidali de ye terroriste ye Kidali de ye terroriste formé yɔrɔ ye maliyɛn den yɛrɛ tɛ se ka taa Kidali an ka militaires yɛrɛ tun tɛ se ka taa Kidali mais grâce à de vaillants soldats bi bi in na an bɛ Kidali wa an bɛ Kidali yɛrɛ kɔfɛ Tinzawatène o ye étape ba de ye Mali kɛlɛ kɔnɔna na bi bi in na banbaanciw y'a fɔ u da la ko olu soronadonnaw ye Ukraine ambassadeur y'a fɔ a da la Sénégal k'a fɔ ko ale de bɛ ka terroristes dɛmɛ Tinzawatène kɛlɛ la an bɛ se ka bataille dɔ perdu mais o ni kɛlɛ perdu o cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji. Ni tun bɛ tali kɛ Kalabankɔrɔkaw ka maire la Cɛkura Amadu Jara a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Kalabankɔrɔ sous-préfet n'o bɛ tali kɛ Sakuba Madi Danbele ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a ye nisɔndiya kuma min fɔ o filɛ. An bɛ kɛnɛ kan bi kɛnɛ in an ka segin force vive ka daminɛ musojɛkulu la ka bila denmisɛnninjɛkulu la ka bila diinɛmɔgɔw la tɔn fɛn fɛn bɛ an ka commune segin kɔnɔ olu de jɛra ka nin hakilina ɲuman ta ko bɛɛ di seko don armée nin fana ye olu seko ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka f'u ɲɛna u b'u ko su u b'u ko tile u bɛ ka fɛn fɛn kɛ olu b'u yɛrɛ a kɔnɔ u ye dɛmɛ fana kɛ u ye musaka di ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma o musaka in ni ala sɔnna ani u ka déclaration a bɛ se faamaw ma ka bɛɛ lajɛlen fo n b'a dɔn ni mali tɔw ye nin ye yɔrɔ wɛrɛw u bɛ sɔn ka an ladege a laɲini o de ye pour que maliyɛn bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka sɔrɔdasiw dɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Kalabankɔrɔkaw ka sous-préfet la n'o bɛ tali kɛ Sakuba Madi Danbele an bɛ dugawu de kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnna finitigilakaw bɛ baara min na ka se k'u timinadiya u ka baara fɛ yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen jɛkulu min bɛ Fana marabolo kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ association nouvelle vision mɔgɔw olu ye kunnafonidi baaraw kɔni sigi ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ siraba kasara min n'o bɛ ka kɛ Fana marabolo kɔnɔna nin waati in na ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnna bolimafɛntigiw bɛɛ lajɛlen ka se ka janto i yɛrɛ la a kɛnɛ kan Fanakaw ka procureur tun b'a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Sarafi Kulubali a ye ɲɛfɔli min kɛ a kɛnɛ kan o filɛ. Policiers, gendarmes, ani finitigi fɛn fɛn bɛ yan n b'a fɔ a ye à partir de cet instant T mobili n'a bolila n'a y'a ye a bɛ boli kojugu la a y'a minɛ aw ka lase ma n'a bɛ tɛmɛ 100 km kan a ka lase ma o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a ɲini aw fɛ aw ka jateminɛ kɛ mobili fɛn fɛn n'a bɛ bɔ Joyila kɔnɔ k'a bɛ bɔ Fana kɔnɔ k'i kunda Bamakɔ kan mobili si kana bɔ tuguni ni 6 heures du matin tɛ il faut que mobiliw ka jɔ jusqu'à 6 heures du matin mobiliw ka bɔ parce que an ye accident minnu ye e k'a jateminɛ a accident tila bɛɛ kɛra entre 5 heures et 6 heures du matin parce que n'i ko chauffeur ma k'a ka boli kɛ e ye mobilitigi ye chauffeur bɛna don mobili kɔnɔ ni lahala min ye i b'o ɲini k'o dɔn donc mobili si kana bɔ Joyila ni Fana da fɛ ni 6 heures du matin ma se o tɛmɛnen n bɛna min fɔ k'a bila n'a y'a papier lase ne ma ne min ye procureur ye n b'o fɔ jama ye yan et je prends en témoignage l'ANASER la direction générale des transports mes OPJ qui sont ici la police la gendarmerie tout corps confondu ni chauffeur minɛna tuguni k'e ye accident kɛ Fana kɔnɔ ou bien i y'a kɛ Joyila kɔnɔ adamadenw ni tora la n b'i don kaso la ni n y'i don kaso la n tɛ da o ma n b'i ka permis n b'a confisqué n'i ye permis confisqué n tɛ da o ma mobili min ye accident kɛ n bɛ mobili n b'a jɔ kalo 6 a tɛ boli n'o tɛmɛna ka bɔ yen i kan ka nafolo min sara n'o ye amande ye o bɛ da i kan ni n taara ɲɛfɛ n bɛ taa fɔ a ɲɛfɛ n bɛ parce que nin kumakan in kɔni fɔlen kɔfɛ n ye mobilitigiw interpellé ka chauffeur interpellé ka n ka officier de police judiciaire interpellé délit banna c'est fini pas d'intervention an ka kan yɛrɛ fɛ sa
accident min kɛra e ka jateminɛ n bɛna papier min yira u la pour vous dire fana dɔrɔn yan ka bɔ Bamakɔ ka se fana le 25 8 2024 a Lamine-Bougou accident dɔ kɛra dɔnni tora la kari 2 o ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan an bɛɛ bɔr'o kalama yan o kɛra dimanche tɛmɛnen mɔgɔ 7 de sara min nin tora la mɔgɔ 43 olu joginna wɔɔrɔ o t'olu ta tɛ se ka lajɛ yɛrɛ parce que olu bilala su fɛ ka sɔrɔ u ma taa su u ma kɛ su ye fɔlɔ le 29 8 2024 Fugani o fana bɛ fana mara de fɛ o accident kɛra o yɔrɔ la yen o tɛmɛnen kɔfɛ alamisa don an sigilen bɛ an b'o kasi la ko mɔgɔ 7 tora la mɔgɔ 13 tora la mɔgɔ 40 kɔ o joginna an b'o kimi n'o yirali la ala la tile 5 dɔrɔn kɔfɛ camion dɔ ni car dɔ fana ɲɔgɔn minɛ yan o yɔrɔ kelen na Jengule mara la o sɔrɔla mɔgɔ 19 de sar'o la mɔgɔ 35 olu joginna yan'o ka kɛ fana mototigi dɔ ni camiontigi dɔ fana ɲɔgɔn sɔrɔ o fana tora la a total tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ yɔrɔ min ko bi fana kɔnɔ yan accident min kɛra ka daminɛ kalo jɔlen kana se bi ma ani kalo min tɛmɛn'o kɔfɛ a bɛɛ bɛn mɔgɔ 27 o de nin tora la mɔgɔ 79 olu de joginna dɔw kɛra lujuratɔw ye dɔw dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la jusqu'à présent mais an bɛ taa min avec ces chiffres là an bɛ taa min il est temps que sariya ka jɔ a jɔyɔrɔ la raison pour laquelle n y'a ɲini nin kuma in ka sigi ni baro in ka sigi sen kan min ye anw sariyatigiw ye an ka min fɔ société an nana aw de kama an bɛ aw de kama an bɛ a ka sariya de labato an tɛ maa si jugu ye donc n b'a fɛ accident nin fɛɛrɛ ka k'a la a ka ban donc o kama n ye kuma min fɔ n b'o ɲini n ka OPG fɛ u k'o bila sen kan n b'a ɲini ala fɛ ka ɲini kira fɛ maa minnu tanyana ala ka hinɛ u la maa minnu joginnen don ala ka lafiya da d'u ma n bɛ association nouvelle vision n'olu de kɛra sababu ye nin kɛnɛ in ka sigi n b'u fo n bɛ fana syndicat de transport n b'u bɛɛ fo n bɛ chauffeur fo n bɛ société civile fo n bɛ ANASER fo n bɛ direction nationale des transports n b'u fo n bɛ n ka OPG fo parce que bamananw ko ten ko n'i y'a min ɲɔgɔn donni ba ta la tɛ ɲuman de b'i la ne ka ɲuman ye mɔgɔ jɔn ye polisiw ni gendarmerie ani tous les corps qui se trouvent ici wa n b'a dɔn n ye kuma min f'u ye bi n ye mɔgɔ min ye o bɛ n dɔn ne yɛrɛ fana b'u dɔn walahi suma walahi n ye nkalon kan mɔgɔ n'i y'a kɛ ka se an ma tuguni ni min bɔra la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don a bɛ kɛ bɛɛ na wa n'i y'i ba kunna fana tɛ panko fila kɛ n bɛ dan yɔrɔ la ka dugawu kɛ ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ tanga ni tun bɛ tali kɛ fanakaw ka procureur la n'o bɛ tali kɛ Sarafi Kulibali an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala ka faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye formation dɔ o baaraw kan ka sigi sen kan Yirimajɔkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Babanjɛ ka sugu yɛrɛ kɛrɛfɛla la formation in bɛ boli safinɛ dilan de kan maa min bɛ yen nɔ n'o bɛ ka baara in kɔni labɛn ka se ka kɛ a y'a yira k'a fɔ k'a tɔgɔ sɛbɛn kɔni a baaraw daminɛna nka formation kofɔlen ko min bɛ tali kɛ nin kalo in tile 16 formation in baaraw bɛna daminɛ nka tɔgɔ sɛbɛn kɔni o baaraw daminɛna ka ban Siya Tienta a yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ baara in na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Siya Tienta. Formation in bɛ boli safinɛ dilan de kan fɛn min ye kabakurunin kulukoro eau de javel safinɛ ji fo ka taa se omo mugu ma ani savon de beauté an bɛ ko safinɛ minnu na n'u b'an fari ɲɛ ka sɔrɔ a man jɛ produit kan ka kɛlen n'o ka aw minnu fari tiɲɛ min b'a to aw fari bɛ se ka ɲɛ cogo min na o safinɛ ninnu de bɛ ka dilan an fɛ formation kofɔlen in na tɔgɔ sɛbɛn bɛ na kɛ Babanjɛ ka sugunin na Amadu ka bureau yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ coyi n ka siège bɛ yen nɔ k'a da ɲɛbɔ ka ɲɛsin misiri ma Babanjɛ ka kɔti sanfɛ ni tɔgɔ sɛbɛnw kɛra ye donc an bɛ sɔrɔ ka taa formation kɛyɔrɔ la formation bɛ ka kɛ école dɔ de la formation in bɛna daminɛ nin kalo in tile 16 ni o de ye le 16 septembre ka taa kun cɛ nin kalo in tile 21 ni o ye le 21 septembre attestation in bɛ di o don ne kɔni b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye baara ma bɔ baara la surtout safinɛ dilan i bɛ se ka t'i ka baara la tilegan fɛ su fɛ i bɛ se ka safinɛ dilan k'a feere k'a tɔnɔni minɛ a warimisɛnnin bɛ se ka mago ɲɛ i ka denmisɛnninw ye a bɛ se ka mago ɲɛ i yɛrɛ ye donc baara dafalan de don ne yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ b'a kɛ baara dafalan de don wa a warimisɛnnin n'i sɔmin'a la i t'a kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye donc ne b'a fɔ musolaka bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ walasa an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la cogo min. Ni tun bɛ tali kɛ Siya Tienta ale ka seerew la a kuma kɔrɔ tɛ dɔrɔn ye ko formation in kɔni a baaraw bɛ daminɛ ni septembre kalo a tile 16 la nka tɔgɔ sɛbɛn kɔni o baara daminɛna ka ban an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra ye kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma dɔw b'a fɔ a ma ko point final kulu dɔw b'a fɔ a ma ko dugulakɔrɔ plateau o kulu sanfɛla imamu olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka sɛbɛnfura dɔ kɔni k'o tɛgɛ bila kɛ n'o bɛ tali kɛ attestation dɔ ka se ka t'o di Abu Jara ma n'o bɛ tali kɛ kulu yɛrɛ ɲɛma a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a bɛ wuli ka jɔ min na kulu in na a bɛ cɛsiri min na ka se ka o waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin a ma alimaminaka minnu taara ka taa sɛbɛnfura in di a ma an k'u dɔw ka seerew lamɛn. n'a ye Adama Dawo ye dugulakɔrɔ plateau la dɔw ko point final kulu sanfɛ an farala ɲɔgɔn kan bi dugulakɔrɔ plateau alimami bɛɛ de bɛ yan bi an ka président ba fɛ yan n'o ye Abu Jara ye an farala ɲɔgɔn kan de a b'u fɛ yan ka papier kɛrɛnkɛrɛnlen dilan Abu Jara a cɛsiri mɛ diinɛ baara la
a cɛsirima savala in na baara la yan kosɛbɛ kosɛbɛ ni fɛn fɛn wulila savala in na a bɛ wuli ka seko k'a la o kosɔn an alimamu an y'a waleɲuman dɔn an bɛna waleɲuman dɔn ni papiye girima dɔ ye an bɛna a b'u waleɲuman dɔn n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam ale bangena kalo min na o kalo yɛrɛ bonya kosɔn a b'u ka waleɲuman dɔn n'o papiye an nan'o de la bi a b'u ka so an ka président ba fɛ yan. Alhamdulillah an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ye Seydou Tera waleɲuman dɔn de don a bonya ma segi kɛ an ka président ye n'o ye Abu Jara ye ka d'a kan a bɛ cɛsiri min na kulun sanfɛ yan nɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a dogolen tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la o cɛsiri yɔrɔ kama ka na a fo ka waleɲuman dɔn k'a ye yalasa hali bi a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan an ka dugawu b'a ye waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ ala deli ala ka a n'a dɛmɛ ala ka kurun yiriwa ala ka laɲiniw bɛɛ sabati. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen la ka sanfɛla in silamɛw ani mɔgɔ minnu tɛ silamɛ an bɛɛ lajɛlen fo silamɛya tɔgɔ la inshallah donc papiye in karamɔgɔ an yɛrɛ de ye nin hakilina ta an yɛrɛ ma ka papiye in dilan karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la attestation ye donc ka na di ɲɛmɔgɔ ma n'o ye président Abu Jara ye inshallah k'a fo a ka baara la a bɛ ka baara min kɛ inshallah a ka se ka courage ta ka dɔ fara a kan alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la alimami ma bɔ alimami na. Ni tun bɛ tali kɛ point final kulu sanfɛla alimamu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔliw ye attestation a taara di maa min yɛrɛ ma n'o bɛ tali kɛ Abu Jara a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya kuma fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. An bɛ ala fo ka ala barikada ka diɲɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fo k'i diinɛ tɛ taa mun ni sabali kɔ bon tiɲɛna u mun yera fo an nana se bila misiri kelen tɛ yan fila tɛ yan saba tɛ yan naani fo duuru ni kɔ alimami bɛ kulu sanfɛ kɔnɔna tilebenya ka ca tiɲɛna u ye nin min kɛ ne t'a dɔn k'a fɔ k'u ɲɛ bɛ n na ni ala sɔnna ni nin ma dɔ fara an ka kɛta k'a to fɛ bɔ a la n yɛrɛ kɔni b'a yir'u la ka foli lase u ma o k'a dɔn u ye nin min kɛ ni ala sɔnna ma fo ala yɔrɔ an bɛɛ bɛ jɛ ka duwawu kɛ an bɛ duwawu kɛ jamana silamɛ ɲuman bɛɛ ka duwawu kɛ ala k'a to n kɔnɔ ala k'a to n kɔnɔ ala kana ɲinɛ a kɔ wa n bɛ min f'u ye n'u kɛlen ka courage don n'u kɛlen ka ninkura don na diinɛ kɔni so kelen sanfɛ yan an y'an sigi an ye kulu diinɛ ko kuma an y'a fɔ a bɛ san damadɔ bɔ ni dɔ de ta ka fara ka fɛn ta ka bɔ a la wa fana k'a yir'u la n tɛ ala ye n tɛ kira ye n tɛ jinɛ n tɛ mɛlɛkɛ mɛ mɔgɔ si kelen tɛ se ka garisɛ kelen tigɛ karamɔgɔlakaw la ne ɲinɛ yan fana n fana y'u kalifa ala la k'an yɛrɛ kalifa ala la k'an kan di ala ma u ka baara tagabolo ka ɲi cogoya min na ni fɛn ma fara ka fɛn kana bɔ a la o kana siran u kana tamakiya u ni ce u ni baraji ala k'a to kɔnɔ ni bɛn ni keleya de ye diinɛ kɔni tɛ fɛn nɔgɔlen diinɛ tɛ fɛn nɔgɔlen fɛ ni bɛn ni keleya de ko fɔ ni kelen de bɛ jigin dugu kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na an ka sigida la lamini bɛɛ lajɛlen na ka ladili lase u ma ɲɔgɔn minɛ ani duwawu o de bɛ sigida taa ɲɛ sinon an bɛ sigi yan don min na a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ mɛ n'i y'a ye an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma o bɛɛ ye an ka ɲɔgɔn minɛ de y'a kɛ ala barikada de y'a kɛ ala sababu la o de y'a kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Abu Jara min bɛ tali kɛ Dugulakɔrɔ plateau o président don an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛn ni keleya sabati sigida ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake n bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔ kunnafoni bɛ taa n'a ye États-Unis ale jamana kɔnɔna na waati na a yirala k'a fɔ dɔ fana kɔnɔna na min kɔni sifinnaka dɔ ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka marifa ta ni ka a ci maa dɔw kɔnɔ na o wulikajɔ in senfɛ a ye maa naani bɔ ɲɔgɔn kan olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni la maa fila olu ye lakɔli karamɔgɔ ye wa maa fila tɔ olu fana ye denmisɛnninka ye minnu tɛ tɛmɛ san 14 bɔ ɲɔgɔn kan. Nin waati na min kɔni lakanabaaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka sifinnaka ye ka se ka fa kɔni k'o minɛ k'o don kaso la bawo ko o de kɛra sababu ye ka se ka marifa kɔni bila kɛnɛ kan walasa den ale bɛ se ka marifa in ta cogo min na o tuma sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na walasa tɛgɛ bɛ se ka d'a ma ko filɛ in yɛrɛ kɛ cogo min na n'an bɔra min na farafinna kɛnɛyakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min kɔni ye tasuma kasara dɔ o kɛra kalanso dɔ la n'o ye ekɔliso dɔ ye min senfɛ sa n'a kɛra sababu ye ka se ka denmisɛnnin ka maa 17 bɔɲɔgɔnkɔ ka olu bɛɛ lajɛlen kasara na tasuma min n'an b'a wele ko incendie a yirala k'a fɔ tasuma in wulila yɔrɔ la sa yɔrɔ min ni o ye denmisɛnninw yɛrɛ da yɔrɔ ye n'a bɛ fɔ ko dortoir nin waati kɔni na wulikajɔ bɛ sen na walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ joona joona ka se ka dɔn kun min kɔni kɛra nin tasuma in sababu ye ni kalanso in kɔnɔna la. N'an bɔra ye RDC jamana nin waati na ko olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la min kɔni ye bana min ni a bɛ wele ko variole du singe ka se ka ale fura dɔw ka o sɔrɔ fura in yɛrɛ sa ko hakɛ min na sɔrɔ sa k'a bɛ taa 200 bɔ ɲɔgɔn la min kɔni ye Union européenne na olu ka wuli ka jɔ de kɛra sababu ka se ka nin fura in sɔrɔ. O fura min yɛrɛ n'a bɛna na min ye ayiwa ni jamana kɔfɛla RDC ko fura in dilanla Danemark ale jamana kɔni kɔnɔna la o tuma ko wulikajɔ bɛ sen na walasa halisa dɔ bɛ se ka fara fura ninnu kan cogo min na an bɛ taa Sénégalikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ Sénégal wasadenw a bɛna fɔ gɛlɛya kɔni bɛ olu ni gouvernement kɔni cɛ nin waati na o tuma min yɛrɛ fangabulon ɲɛma n'o premier ministre Ousmane Sonko ale yɛrɛ bɔra ka laseli dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la ko wasabilen kɔni ko don nataw la ko a tɛna mɛn k'u bɛna a ci ka dakolon ci ka filenw ci ka bɔ yen bawo ko min kɔni hakililaw ye
ko olu kɔni tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati laban in na karamɔgɔ Sidiki an ye kunnafoni sɔrɔ jamana kɔ k'a di lamɛnjɛkulu ma o la kuma wɛrɛ tun ye nin ye. Mohamed Samake y'a fɔ cogo min an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛn ni kelenya sabati a kow kɔnɔna na.